aw ni ce aw ni yantuma ayo bisimila ko kunnafoniya kɛnɛw kan foli ani tanu an kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Bi ye sibiri ye février kalo tile 21 san 2026 aw ka kɔkan kibaru ni wagati seli foli kɔfɛ kunnafoniba minnu b'an bolo k'olu da kulo kan olu dɔw bɛ tali kɛ. Kunnafoni daminɛla bi an bɛ Niger jamana yɛrɛ kɔnɔna na a yirara k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen février kalo tile 19 san 2026 min ye centre intégré de coordination des opérations de l'armée maaw yɛrɛ olu yɛrɛ bɔra ni ka laseliba dɔw yɛrɛ kɛ min na u y'a yira k'a fɔ k'u ye opération ba dɔw yɛrɛ kɛ nin wagati tɛmɛnen nu yɛrɛ kɔnɔna na opération minnu yɛrɛ senfɛ u sera ka dankari Bamacɔli maaw yɛrɛ kan menace caman yɛrɛ la u ka jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na u y'a yira k'a fɔ k'u ka jamana sanfɛ kɛlɛkɛcɛ yɛrɛ fara duguma kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kan k'olu yɛrɛ ni opération ba ninnu yɛrɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka d'a kan u farala ɲɔgɔn kan k'u coordonner ni ka nin opération ba ninnu yɛrɛ kɛ k'u ka o fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ kɛra sababu yɛrɛ u ka se ka dankari Bamacɔli maa 47 yɛrɛ ni na wa k'u ye maa 28 yɛrɛ fana minɛ sigasigana yɛrɛ kɛmɛ maa minnu yɛrɛ la k'a fɔ k'olu yɛrɛ fana kun bɛ ka Bamacɔli maa ninnu yɛrɛ fana dɛmɛ u ka attaque yɛrɛ senfɛ u ka jamana kɔnɔ o source kelen maa ninnu yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la u y'a yira k'a fɔ k'u ka o opération ninnu yɛrɛ fana senfɛ k'u sera ka u tɛgɛ yɛrɛ da fɛn nafama caman yɛrɛ kan wa u y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɛlɛkɛminɛ yɛrɛ fana ye k'u ye o caman yɛrɛ fana sɔrɔ minnu kun ye Bamacɔli maaw yɛrɛ tɛ kɛlɛkɛminɛ minnu yɛrɛ sɔrɔla Niger jamana fintigilakaw yɛrɛ fɛ olu yɛrɛ bɛ tali kɛ baguette de dynamite ni ale yɛrɛ fɛn pɛrɛnta yɛrɛ de u y'a yira k'a fɔ k'u y'i tɛgɛ dara o fɛn pɛrɛnta 452 yɛrɛ de kan ale ni rouleau de corde détonnant 68 yɛrɛ fana kan ni ale yɛrɛ de bɛ kɛ sababu yɛrɛ ni ka baguette de dynamite yɛrɛ pɛrɛn u y'a yira k'a fɔ k'u sera ka produit dɔw yɛrɛ fana u tɛgɛ da o ka produit minnu yɛrɛ bɛ taga fo litiri ba 68 yɛrɛ la minnu yɛrɛ kun b'u bolo k'a sɔrɔ a tɛ sariya yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ fana ye furakisɛ dɔw yɛrɛ ni furakisɛ ninnu yɛrɛ yirala k'a fɔ ko faratimafɛnw yɛrɛ don k'u ye o camanba yɛrɛ fana minɛ Bamacɔli maa ninnu ka dagasigiyɔrɔ ninnu yɛrɛ la Niger jamana fintigilakaw y'a yira k'a fɔ ko kabini san 2015 wagati yɛrɛ k'olu ka jamana yɛrɛ bɛ gɛlɛyaba yɛrɛ de kɔnɔna na ka sababu yɛrɛ kɛ Bamacɔli maaw yɛrɛ ka attaque u y'a yira k'a fɔ ko attaque ninnu yɛrɛ bɛ k'u ka jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Difa ni o y'u ka jamana sud-est yanfan yɛrɛ de ni o yɔrɔ yɛrɛ fana ka surun Nigeria jamana yɛrɛ la kosɛbɛ o yɔrɔ yɛrɛ la u y'a yira k'a fɔ ko Boko Haram maaw yɛrɛ de ka attaque ka ca o yɔrɔ ninnu na ale ni ta wa ni o b'u ka jamana nord-ouest yanfan yɛrɛ la fo ka taa se Doso yɛrɛ ma ni o fana b'u ka jamana sud-ouest yanfan la ko ale ni Tilaberi yɛrɛ ni o yɛrɛ fana b'u ka jamana ouest yanfan yɛrɛ la ko attaque yɛrɛ ka ca o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la kosɛbɛ o fana ko Bamacɔli maa minnu yɛrɛ fana bɛ attaque o yɔrɔ ninnu na ka caya k'olu ka jɛkulu ye wele de ko Daesh Niger jamana fintigilakaw y'a yira k'a fɔ ko Bamacɔli maaw ka jɛkulu min yɛrɛ bɛ wele ko Daesh k'olu yɛrɛ kɛra sababu yɛrɛ ni ka attaque yɛrɛ kɛ olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a ɲɛsin u ka jamana pankurusoba fo ka taa se u ka jamana baseba dɔw yɛrɛ ma janvier kalo tile 29 tɛmɛnen san 2026 Niger jamana fintigilakaw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni bɛ ka camanba yɛrɛ de fara u ka cɛsiriw yɛrɛ kan cogo min yɛrɛ la u bɛ se ka dankari Bamacɔli maaw yɛrɛ ka menace la u ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na u y'a yira k'a fɔ ko u bɛna opération baw ka fɛɛrɛ baw yɛrɛ latigɛ cogo min yɛrɛ la Bamacɔli maaw yɛrɛ b'u ka jamana fan o fan yɛrɛ fɛ u bɛ se ka taa u ɲini o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la ni ka dankari u ka menace yɛrɛ la Corée du Sud jamana ɲɛmaakɔrɔ ni a tɔgɔ yɛrɛ de ko Yoon Suk Yeol a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ condamnera alamisa tɛmɛnen février kalo tile 19 san 2026 min na u ka juge y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ bɛna si kaso yɛrɛ de kɛ Corée du Sud jamana kɔnɔna na Ji Guiyon ni ale yɛrɛ ye juge yɛrɛ de Corée du Sud jamana yɛrɛ kɔnɔna na ale yɛrɛ bɔra ni ka déclaration yɛrɛ kɛ a yira k'a fɔ k'u ye Yoon Suk yɛrɛ condamné a si kaso yɛrɛ de la ka sababu yɛrɛ kɛ Ji Guiyon ni ale yɛrɛ ye juge Corée du Sud tribunal central du district Séoul yɛrɛ la ale kɛtɔ k'a ka verdict yɛrɛ kalan ale y'a yira k'a fɔ k'u ye Yoon Suk yɛrɛ condamné a si kaso yɛrɛ la ka sababu yɛrɛ kɛ ko Yoon Suk ale yɛrɛ ye loi martiale yɛrɛ de déclaré Corée du Sud jamana yɛrɛ kɔnɔna na u ka tribunal maaw y'a yira k'a fɔ ko a ka o loi martiale yɛrɛ déclaration yɛrɛ kun bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de ko walasa a ka se ka fanga yɛrɛ kɛ Corée du Sud jamana yɛrɛ kɔnɔna na jagoya la k'ale n'a sɔrɔ u ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ma sɔn ale ka fanga yɛrɛ ma ko b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye Yoon Suk yɛrɛ k'a kun bɛ fɛ k'i rebeller k'a ɲɛsin u ka jamana gouvernement maaw yɛrɛ de ma walasa a bɛ se ka kɛ Corée du Sud jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ye jagoya la Ji Guiyon y'a yira k'a fɔ ko tribunal parquet yɛrɛ kun ye a laɲini k'u ka peine à mort yɛrɛ di Yoon Suk yɛrɛ ma n'o b'a yira k'a fɔ k'u kun bɛ fɛ k'a faga ka sababu yɛrɛ kɛ a ka walejugu ninnu yɛrɛ ye ko nka ko min yɛrɛ u ka jamana tribunal maaw yɛrɛ k'olu yɛrɛ kɔni y'a décider k'a fɔ
k'u ka a si kaso yɛrɛ de di a ma a ka pɛni yɛrɛ la. Hakilinajigi yɛrɛ la kabiri san 2024 wagati yɛrɛ la min yɛrɛ ye Yoon Suk yɛrɛ k'ale bɔra ni ka discours dɔ yɛrɛ kɛ discours min yɛrɛ kɔnɔna na a ye loi martiale yɛrɛ déclaration kɛ wa a ka o discours yɛrɛ fana fɛ a ye yamaruya yɛrɛ di Corée du Sud jamana finitigilakaw yɛrɛ ma k'u ka Corée du Sud jamana Assemblée nationale yɛrɛ contrôler walasa députéw yɛrɛ ka na se ka don nka min yɛrɛ u ka jamana députéw yɛrɛ olu yɛrɛ u seko kɛ kosɛbɛ nin ko in yɛrɛ la ka d'a kan k'ali n'a sɔrɔ min yɛrɛ ye Yoon Suk yɛrɛ k'ale y'u ka jamana finitigilaka dɔw yɛrɛ bila ka taga Assemblée nationale yɛrɛ contrôler ko bɛɛ n'a ta k'u ka jamana députéw k'olu yɛrɛ u jija ni ka don Assemblée yɛrɛ kɔnɔna na ka taga voter kɛ Yoon Suk ale ka décision yɛrɛ la ka taa voter yɛrɛ kɛ Yoon Suk ale ka décision talen yɛrɛ la députéw ka voter yɛrɛ kɔfɛ député minnu yɛrɛ kun bɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ k'u clanche yɛrɛ ma sɔn Yoon Suk ale ka décision tali yɛrɛ ma wale min yɛrɛ kɛra sababu ye Yoon Suk ale k'a ka décision talen yɛrɛ annulé Corée du Sud jamana kɔnɔna na Corée du Sud jamana autorité maaw y'a yira k'a fɔ ko Yoon Suk ale ka nin wale in wagati yɛrɛ la komi y'u ka jamana gouvernement maaw yɛrɛ k'olu ka baarakɛtaw bɛɛ lajɛlen k'u jɔ na sanga 6 yɛrɛ de kɔnɔna na ko nka ko Yoon Suk kun bɛ fɛ ka fanga yɛrɛ ta jagoya la cogo min yɛrɛ la Corée du Sud jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'o kɛra sababu yɛrɛ ni ka na ni crise yɛrɛ u ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la politique ko yɛrɛ la a yirala k'a fɔ ko Yoon Suk ale yɛrɛ kun minɛnen don k'a bila Corée du Sud jamana kaso yɛrɛ kɔnɔna na kabiri a bɔra présidentya yɛrɛ la Corée du Sud jamana yɛrɛ kɔnɔna na avril kalo yɛrɛ la ka sababu yɛrɛ kɛ a ka wale in yɛrɛ ye Corée du Sud jamana tribunal maaw y'a yira k'a fɔ ko don n'a nataw yɛrɛ la k'u bɛna bɔ ni ka maa wɛrɛw yɛrɛ fana ka pɛnu yɛrɛ ɲɛfɔli yɛrɛ kɛ minnu yɛrɛ fana sen kun bɛ Yoon Suk ale ka affaire yɛrɛ la Corée du Sud jamana tribunal maaw mana bɔ ni ka pɛni yɛrɛ tɔ annonce yɛrɛ kɛ don n'a nataw yɛrɛ la an bɛna bɔ ni ka ɲɛfɔli yɛrɛ k'aw ye o ko tɔw yɛrɛ la nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ Yoon Suk yɛrɛ ale yɛrɛ kɔni bɛna si kaso yɛrɛ de kɛ Corée du Sud jamana yɛrɛ kɔnɔna na maa min yɛrɛ fana sen kun bɛ ale ka affaire yɛrɛ kɔnɔna na k'olu yɛrɛ fana bɛna condamné Corée du Sud jamana kɔnɔna na don n'a nataw la an kunnafoniya dɔw yɛrɛ sɔrɔ minnu y'a yira k'a fɔ ko Tchad Nord yanfan yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Borkou dugu yɛrɛ kɔnɔna na ko attaque ba dɔ yɛrɛ kɛra o yɔrɔ kɔfɔlen yɛrɛ la ko bandi minnu yɛrɛ bɛ taa sira da maaw yɛrɛ ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ taga sira da voyage kɛlaw walima convoi dɔw yɛrɛ ye minnu bɛ tɛmɛ sirabaw yɛrɛ kan k'olu yɛrɛ attaque ba dɔ yɛrɛ kɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen yɛrɛ la wale min yɛrɛ kɛra sababu yɛrɛ ye ni ka Tchad jamana finitigila ka 4 yɛrɛ faga o attaque yɛrɛ senfɛ ni laseli yɛrɛ kɛra u ka jamana source sécuritaire ale n'u ka jamana source locale maaw yɛrɛ de fɛ source sécuritaire ale ni source locale maa ninnu yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la olu y'a yira k'a fɔ ko wale in yɛrɛ kɛra tile 2 yɛrɛ la sabula u y'a yira k'a fɔ ko a daminɛna tarata tɛmɛnen février kalo tile 17 ka dugu yɛrɛ jɛ araba février kalo tile 18 san 2026 k'o don ninnu yɛrɛ la ko bandi minnu yɛrɛ bɛ sira da voyage kɛlaw ale ni convoi yɛrɛ ye k'olu yɛrɛ ye jan yɛrɛ de da faya ale ni kuba u la nka sira yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka jan dali yɛrɛ kɔfɛ k'u ye attaque yɛrɛ de kɛ ni k'a ɲɛsin voyage kɛlaw yɛrɛ ma a yirala k'a fɔ k'u ka attaque ninnu yɛrɛ senfɛ ko chauffeur dɔ yɛrɛ ni ale yɛrɛ bɛ baara kɛ agence de voyage maa dɔw yɛrɛ de fɛ ko ale yɛrɛ sara attaque yɛrɛ senfɛ ko bandi ninnu yɛrɛ ale bɔnɛ a nin na attaque ninnu yɛrɛ senfɛ k'a sababu yɛrɛ kɛ o chauffeur saliko yɛrɛ ye min yɛrɛ ye chauffeur somɔgɔw yɛrɛ olu yɛrɛ fana nana araba don février kalo tile 18 san 2026 ni ka na o bandi ninnu yɛrɛ kɛlɛliko yɛrɛ de kama wale min yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka kɛ kɛlɛba yɛrɛ o yɛrɛ de senfɛ min yɛrɛ u ka jamana finitigilakaw yɛrɛ olu yɛrɛ fana wulila ni ka u ka kɛlɛkɛcɛ dɔw yɛrɛ bila ka taga faya kɛrɛnkɛrɛnnenya la o siraba yɛrɛ kan walasa olu yɛrɛ bɛ se ka taa intervenir kɛlɛ ninnu yɛrɛ kɔnɔna na source locale ninnu yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la a yirala k'a fɔ ko yɛrɛ de senfɛ min y'u ka jamana finitigilaka maa 4 ninnu yɛrɛ k'olu yɛrɛ bɔnɛna u ni na maa 4 minnu yɛrɛ bɔnɛna u ni na o maa 4 ninnu yɛrɛ cɛla min ye u ka commandant de la légion de la gendarmerie ye k'ale kun b'a la ale ni Tchad jamana commandant de la garde nationale et nomade ko bandi minnu yɛrɛ fana ye nin wale jugu yɛrɛ kɛ k'olu yɛrɛ fana la ko maa 3 yɛrɛ fana bɔnɛna u ni na maa 1 yɛrɛ fana u ka jamana finitigilaka ninnu yɛrɛ sera k'u tɛgɛ da o maa 1 yɛrɛ fana kan nin wale in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔfɛ min yɛrɛ ye Borkou province gouverneur yɛrɛ ni a tɔgɔ de ye ko général Djimta Ben Dergon k'ale suspendra ka bɔ a ka baara yɛrɛ la ka d'a kan min yɛrɛ ye Tchad jamana ministre de l'administration du territoire Liman Mama ale y'a yira k'a fɔ ko Borkou gouverneur yɛrɛ ma jɔyɔrɔ yɛrɛ de fa ni attaque yɛrɛ senfɛ ka d'a kan ko wagati min yɛrɛ la k'u ka jamana finitigilaka ninnu ale n'u ka jamana kɔnɔden ninnu yɛrɛ tun bɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔna na ko gouverneur yɛrɛ kɔni m'a fɔ ko a k'u dɛmɛ kɛlɛ ninnu yɛrɛ kɔnɔna na k'ale bolila de ko yɛrɛ de kɛra sababu yɛrɛ u ye ale yɛrɛ suspend ka bɔ a ka baara yɛrɛ la Tchad jamana kɔnɔna na Tchad jamana finitigilaka minnu yɛrɛ banna nin ko in yɛrɛ la an bɛ dugawu yɛrɛ de kɛ Ala ka badabada d'ale yɛrɛ nɔgɔya u ye fo ka taa se chauffeur yɛrɛ ma
Araba tɛmɛnen février kalo tile 18 san 2026 Rusi jamana ɲɛmaa Vladimir Putin ale ye embargo pétrolier min yɛrɛ bɛ Cuba jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni ka o dénoncé k'a yira k'a fɔ ko États-Unis ka o wale yɛrɛ kɔni tɛ wale ɲuman yɛrɛ de. O de kosɔn a ye États-Unis yɛrɛ dénoncé k'a ka embargo min yɛrɛ bɛ Cuba jamana yɛrɛ kan k'a k'o yɛrɛ lawuli ka bɔ kan. Vladimir Putin y'a yira k'a fɔ ko États-Unis ka embargo pétrolier min yɛrɛ bɛ Cuba kan ko bɛ ka kɛ sababu yɛrɛ Cuba jamana yɛrɛ kan na se k'a ka pétrole yɛrɛ feere jamana wɛrɛw yɛrɛ ma. O fana k'a bɛ ka kɛ gɛlɛyaba yɛrɛ de Cuba jamana kɔnɔna na. Vladimir Putin ale ye États-Unis jalaki nin ko in na wagati min yɛrɛ la, o y'a sɔrɔ min yɛrɛ ye Cuba jamana ministre des affaires étrangères yɛrɛ ni a tɔgɔ de ye ko Bruno Rodriguez k'ale yɛrɛ tun bɛ Kremlin ni o ye Rusi jamana yɛrɛ ye. Vladimir Putin y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye Rusi jamana ye ko wagati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la k'olu yɛrɛ kɔni labɛnnen don ni ka Cuba jamana yɛrɛ dɛmɛ, wa ko don tɛmɛn'o yɛrɛ fana la ko Rusi jamana yɛrɛ ye Cuba jamana dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye kɛlɛ min yɛrɛ kɛ walasa u bɛ se k'u ka yɛrɛma hɔrɔnw yɛrɛ ta sanction kura dɔw yɛrɛ ka ta ni ka Cuba yɛrɛ sɛgɛrɛ. Rusi jamana kɔkanko minisiri Sergei Lavrov ale yɛrɛ ye hakilinasigi kuma yɛrɛ fɔ Cuba jamana ministre des affaires étrangères yɛrɛ a y'a yira k'a fɔ ko min ye olu ka jamana yɛrɛ ko ale bɛnnen don sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la ni ka u ka jamana yɛrɛ dɛmɛ. Sergei Lavrov ale ka kumaw yɛrɛ kɔnɔna na ale y'a yira k'a fɔ ko Cuba jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko maa caman yɛrɛ b'a kɔnɔna na ko wa kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u ka jamana kɔnɔdenw bɛ gɛlɛyaba yɛrɛ de kɔnɔna na ka sababu yɛrɛ kɛ États-Unis ale ka sanction yɛrɛ a ye sanction minnu yɛrɛ da Cuba jamana yɛrɛ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka pétrole kow yɛrɛ la. O y'a yira tuguni k'a fɔ ko États-Unis yɛrɛ bɔra ni ka menace kɛ k'a ɲɛsin jamana dɔw yɛrɛ ma, jamana minnu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ labɛnnen don ni ka dɛmɛ yɛrɛ kɛ k'a ɲɛsin Cuba jamana yɛrɛ ma. Rusi jamana ministre des affaires étrangères Sergei Lavrov ale yɛrɛ ye wele bila États-Unis jamana yɛrɛ ma k'a fɔ k'u k'u hakili sigi wa k'u ka kɛ responsable yɛrɛ fana ye u ka décision yɛrɛ fana tali ko yɛrɛ la, wa ko hakilina min yɛrɛ fana bɛ États-Unis jamana yɛrɛ la ni o de ye ka blocus naval militaire yɛrɛ ka ɲɛsin Cuba jamana yɛrɛ ma ko a ko hakilina yɛrɛ fana bila. Wala États-Unis y'a yira k'a fɔ k'olu bɛna u ka kɛlɛkɛkulun dɔw yɛrɛ bila ji sanfɛla yɛrɛ la walasa u bɛ se ka jamana dɔw yɛrɛ kɔni bali u kɔni na se ka marchandises yɛrɛ sɔrɔ ni kɔgɔji siraw yɛrɛ ye. Sergei Lavrov ale ni Cuba jamana ministre des affaires étrangères ka ɲɔgɔnye bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔfɛ a bɔra ni ka laseli wɛrɛ yɛrɛ kɛ min na y'a yira k'a fɔ ko Rusi jamana yɛrɛ bɛ continuer ni ka dɛmɛ yɛrɛ kɛ k'a ɲɛsin Cuba jamana yɛrɛ ma k'ali n'a sɔrɔ jamana dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ minnu labɛnnen don ka menace yɛrɛ kɛ k'a ɲɛsin olu ma. Nka kɔni ma ɲɛfɔliba yɛrɛ kɔni kɛ Rusi jamana bɛ fɛ ka fɛɛrɛ min yɛrɛ latigɛ ka dɛmɛ yɛrɛ kɛ k'a ɲɛsin Cuba jamana ma. Cuba jamana kɔkanko minisiri ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko min ye olu ka jamana yɛrɛ k'olu tɛna yɛlɛma fosi yɛrɛ don u ka jamana taabolo yɛrɛ la k'ali n'a sɔrɔ États-Unis ale ka sanction yɛrɛ de bɛ olu ka jamana kɔnɔna na. Kremlin porte-parole ni a tɔgɔ de ye ko Dmitry Peskov ni ale yɛrɛ de ye Kremlin porte-parole yɛrɛ ale yɛrɛ bɔra ni ka u ka jamana ni Cuba ka ni ɲɔgɔnye yɛrɛ déclaration yɛrɛ kɛ a y'a yira k'a fɔ ko nafaba yɛrɛ de tun bɛ u ka ɲɔgɔnye ninnu yɛrɛ la sabula ko Rusi jamana yɛrɛ bɛ Cuba jamana yɛrɛ jate i n'a fɔ a balima jamana yɛrɛ de ye. Ko yɛrɛ de kosɔn Rusi jamana yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ tɛna sigi fewu k'a bolo fila yɛrɛ da sen ka Cuba jamana yɛrɛ ye gɛlɛya dɔ yɛrɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ a bɛ se k'a dɛmɛ ka bɔ o gɛlɛya ninnu yɛrɛ kɔnɔna na. Hali n'a sɔrɔ ni sanction de bɛ da olu ka jamana yɛrɛ kan k'olu yɛrɛ kɔni bɛ dɛmɛ kɛ k'a ɲɛsin Cuba jamana yɛrɛ ma. Ne bɛ dan se an ka bi kɔkan kibaru kama an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.